Bamako ana lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waliɲumandɔn hali Amadu El Konare k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa dasi juma na don o don a fɔra ko an ka ye kɛnɛ kan sɛbɛnfura minnu bɛ laadalabɔli kɛ k'a lakali kɛ Amadu El Konare ne ko sɛbɛnfura in yɛrɛ bɛ mun de ko fɔ dɛ kunnafoni Mali kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kunnafoni ye politiki kunda jamana sɔrɔ kunda kiri kunda fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kunnafoni ye n'a bɛ jamana yiriwa ka maaw bɔ kun banna k'a bɛɛ lajɛlen maana bamanankan cɛ ɲin na i n'a fɔ i ye maaw dege min na awɔ Amadu El Konare baara in di kɛ n'a maa saba ma jɛ maa saba jɛ kelen b'a kunfɛ min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na a to a de ko jibi ale bɛ so fankelen fɛ Amadu El Konare e ni ne fila anw denw ne bɛ ɲɔgɔn na so fankelen fɛ dungare b'a ni jibi cɛ nka an bɛ ɲɔgɔn kumakan mɛn an bolo tɛ maga ɲɔgɔn na an bɛ tamasiyɛnw di ɲɔgɔn ma Amadu El Konare n'a dabɔra ka ban kɛ n yɛrɛ ye arajo so jatew y'a jira k'a fɔ 200 ani kɔ Mali kɔnɔ Amadu El Konare i k'a dɔn minnu b'a tasira wɛrɛ fɛ diɲɛ seleke naani fa bɛɛ lajɛlen la olu tɛ kelen YouTube wa YouTube n'a ɲɔgɔnnaw caman di a bɛ yɛrɛ kɛ nin bɛɛ la ni maa min fana bɛɛ k'a fɔ i yɔrɔ ka jan a sɔrɔ man di fɛ arajo la Amadu El Konare k'a dɔn n'a y'i diya i bɛ taa canal kan i k'a dɔn n'i y'o fana dasi m'a dɔn 541 ou bien 42 543 543 gosi i k'a dɔn min y'a radio jɛgɛ fɔ i b'a sɔrɔ Amadu El Konare k'a ɲini nɛgɛw kɛrɛfɛ fɛ a ka wuli ka jɔ kɛ mɔgɔw kɔrɔtɔlen don kunnafoni b'an bolo a sɔsɔlen k'a da lamɛnbaaw tulo kan karamɔgɔ Daba Tunkara kɔrɔ o ye tiɲɛ ye nka n den kunkolo kɛrɛku foli kɔrɔ la ko dɔ kun b'i kan Allah o ye tiɲɛ ye dɛrɛ n bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare physique doni i k'a dɔn doni kɔrɔ a ti fɛn bɔ a giriya la nka k'a tegeloma ka ɲɛ a nafa y'o de ye kabako Amadu El Konare n bɛ n bolo don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Mali Horizon maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Birino de Segebeti ale don Birino ko a ko k'i k'a dɔn an ka jamana foroba baaraw jamanakuntigi Asimu Goyita a ka bɔ Kulubasa i k'a dɔn a ka jigin dugumana na foroba baara bɛ yen cakɛdaba fɛn o fɛn bɛ yen ministɛriw ni u n'a nɔnɔw Amadu El Konare Asimu Goyita n'a hakili bɔlen don o tuma a hakili jiginnen filɛ a ka to ka bɔ ka bali ka taa service daw la ka taa lajɛli kɛ Amadu El Konare k'a dɔn a bɛ fɔ a jigi kɔ kosɛbɛ service da min ni maa 50 bɛ baara kɛ Amadu El Konare tile kuru bɛɛ i b'a sɔrɔ maa min nana baara la a tɛ tɛmɛ maa 15 kan kabako bɛɛ lajɛlen bi janjanja de la i ko naji bɔnnen bɛ jakuma tɔ la Amadu El Konare a bɛrɛ ta u bɛ foroba baara la foroba wari bɛ d'u ma karisɔrɔ bɛ d'u ma o bɛ kɛ u ka nafa u ka sɔrɔ Amadu El Konare hali n'o ɲɔngiri la miniti kelen i b'u ye mankan na fa bɛɛ fɛ an tɛ jɛni ni an bɛ taa grève la an bɛ nin kɛ tan an bɛ nin bɔ tan ka sɔrɔ jamana kelen bɛ ka fɛn min ɲini u fɛ Amadu El Konare o de ye ka baara dafa ka na joona baarakɛyɔrɔ la baarajuguma bɛnkɛlen don min kan i bɛ sɔrɔ ka t'o waati ka kɛta Amadu El Konare sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ko in jubaju Asimu yɛrɛ sɔmina na sabula maa minnu yɛrɛ bɛ fo ɲɛmaaya la n'o ye ministres ye conseil des ministres o conseil des ministres maa 4 maa 5 olu b'u bangana n'u m'a fɔ n kun t'a mɛn nin na i k'a dɔn n kun bɛ nin ji in na Amadu El Konare kangari dara o la kabini kangari dara ministre o ministre ɲuman ye in mana fɔ i kɔ i ta fila ni tila kabini o kangari dara i k'a dɔn a bɔ colonel Asimu Goyita fɛ bɛɛ y'i tile fali kan Amadu El Konare a tɔ ye foroba cakɛdaw ye i bɛ se k'a faamu cogo di jamana i k'a dɔn a ye maa minnu gala jamana a y'i wakili don maa minnu na kalo o kalo i ka kalo sara dafalen bɛ d'i ma ni dɔnni y'a jɛ i ni mankan bɛ wuli Amadu El Konare e tɛna baarakɛyɔrɔ la a waati la i tɛ taa so a waati la Amadu El Konare fo tuma min ma n'i ja yɛrɛsagokɛla baarakɛda la Amadu El Konare u k'o de ma tubabukan na absentéisme o ye kɛwale min jɛ ka jugu o de bɛ jamana yɛrɛ nagasi min ka jamana Allah o de don wa cakɛda in wa n'u nana fana u bi gorobinɛba dɔ o n'o bi ɲɔgɔn wele o bɛna don bureau kɔnɔ n'o donna maa si tɛ don bilen Amadu El Konare ne mana taa maa ma ka bureau kɔnɔ ka taa sɔrɔ serviette bɛ yen brosse à dents bɛ yen wallahi directeur ka bureau kɔnɔ maa kun t'a don kolobo kalabama don wallahi
wa dɔ yɛrɛ bɛ yen u ka fauteuil min bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ lit o caman de bɛ bureau kɔnɔ bi o de la o bannen don an yɛrɛ ka fauteuil la u bɛ taa miliyariw de don la voilà ka n'o kɛ ka bureau fa ten gansan golo Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko n'i y'u ɲininka munna i mana kolo kala k'a damanda de bɛɛ u ka wuli ka bɔ sunan na k'a fɔ u bɛna cakɛda la a heure la Amadou Konare u ka dɔgɔ a ko i k'a dɔn foroba baarakɛla bɛɛ don nka a ye maa damadɔ ta a tɔgɔ ma Amadou Konare a ko an ka jamana dɔgɔtɔrɔbaw lajɛ médecin baw lajɛ Amadou Konare u kana dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la jamana b'u sara fɛn min kama o nani ye mataba da ye wa n'u bolibaatɔ nana u bolibaatɔ de bi bɔ Amadou Konare i k'a dɔn u bɛ to ka a dugudonin kuma fɔ o tuma sɔrɔ nin clinique in na o y'u yɛrɛ de ka clinique sɔrɔ nin clinique o y'u yɛrɛ de ka clinique kɛlen don maribatigɛ de ye bi Amadou Konare clinique dun i k'a dɔn 2000 wa 4 o de ye visite wari yɛrɛ dama ye o wari bi k'u kun Amadou Konare foroba yɛrɛ ta ye min ye jamana ka cakɛda ye min ye o matarafali de ka dɔgɔ o ka dɔgɔ fo k'a fɔ k'a to ten Amadou Konare k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'i kunfɛ a ko i k'a dɔn cakɛda bɛɛ don dɛ ni Asimu Goyita n'a m'i kɔfilɛ n'a ma wuli ka jɔ kɛ digi kɛra Amadou Konare k'a dɔn maa caman bɛ olu yɛrɛ ni baara in mankan bilen sabula denmisɛnnin joli b'a joli sigilen don ka baarakɛyɔrɔ de kɔnɔ olu b'a fɛ ka baara kɛ u ni na u dɛsɛlen don minnu bɛ u ti baara kɛ Amadou Konare i k'a dɔn u tɛna waati dafalen la u ti taa so waati dafalen la Amadou Konare f'u bara ka jamana sara f'u de ta ka sɔrɔ denmisɛnninw sigilen don olu ti baara la a kɛra kɔlɔnlafili o tuma Asimu Goyita a fɔlen fili ye jona lakana kɛ i bara ka jamana jɔ nka n'i ma wuli ka jɔ boloda baarakɛlaw nɔfɛ kana maa ci dɛ ni président ye boliko kelen fila kɛ sisan inopiné voilà o de ka ɲi a sina ka taa ka sɔgɔmada joona ka wuli ni Asimi solila ka bɔ sini a bi cun baara yɔrɔ fɛn o fɛn nka maa 100 bɛ gɛn sini wallahi n'o kɛra siɲɛ kelen siɲɛ fila maliyɛn ni bɛ sira cogo min i b'a ye an bɛɛ bɛ tile fali ka kak bon ni ne bɛ ka jamana segin e ma ye chinois mana pɔngila la yan n'u bɛ rapports kɛ gɛlɛya min kɛlen don ka jamana segin kɔ u b'a k'a kɔnɔ nka a tɛ taa yɔrɔ si hali maaw b'u sigi kolo k'a la ka fɔ niveau baara yɔrɔ ye da yɔrɔ ye wa n bureau de bɛ di k'i kana baara kɛ bien sûr ye mun kama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn zire min ye k'a dɔn k'a fɔ awa u ka fasiri jamajɛkulu u ye sɛbɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnɲana Amadu Kojo ale ko an bɛ don min na i ko bi ko jɛgɛ ale kɔni jigi ye i k'a dɔn a fanga ye ji ye a ko n'i ye jamanakuntigi lajɛ bi n'o ye colonel Asimi Goyita maa min kɔni bɛ yen n'o kɛlen don ka galabu don a ka mara tɔ la kosɛbɛ o ye minisiri ɲɛmaa Dr Sogɛli Kokala Mayiga a ko n'i ye Asimi ta ni k'a lajɛ maa minnu a ye denmisɛnniya kɛ i k'a dɔn duguma kalanso la hali Kulukoro ani minnu sigira ban kelen kan i k'a dɔn ni n'olu ye hakili falen kɛ o bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ k'a fitinin maa don maa min sumalen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ti giri a ti yaaya wa i k'a dɔn a da tɛ ko la ko min t'a ɲɛ sira la o tuma min ye i k'a dɔn o maa masumalen sugu n'o bilara jamana kunna o kɔni k'a ta kɛ hakilina gɛlɛnw dali ye nka maa min bɛ yen n'o kɔni bɛ wuli k'a ŋɛɲaki ni a kuma gɛlɛn fɔ ani k'a dɔn a boliboli kɛ k'o kan ka kɛ maa na tubabu b'a fɔ min ma seli kina pa fura oje a ko i k'a dɔn maa min bɛ yen bi ni o kunkolo gɛlɛya ani o dɔnniya n'o galabu b'o la walasa ka Asimi ka wuli ka jɔ o dafa k'o de ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye dɛ nka min ye tile filanin na sɛbɛnnikɛla ko wuli ka jɔw ni ŋunuŋunu fiɲɛ bɛ ci barakoronba bɛ kolongolo maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu fɛ ni Sogɛli gɛnna olu ka kɛrɛfɛ maa dɔ nana i k'a dɔn k'a kɛ minisiri ɲɛmaa ye olu kɔni m'u sɔn ka tasuma jugu de da don dibi rɔ u bɛ taa kunnafoni di sɛbɛn dɔ ɲini yan fɛ u na sɛki dɔw ma o k'a fɔ nin sɛbɛn de b'an bolo i tɛ nin publication wa i k'a dɔn haraba ni nafolo yɛrɛ fana kama nasɔngɔ ɲini nasiratigɛ la o kunnafonidilaw b'o minɛ i k'a dɔn o de la tile fila in na kuma langolo dabanda sɛbɛnnen i k'a dɔn wa n'i y'u lajɛ a bɛ fɔ min ma article recommandé karamɔgɔ Daba Tunkara hakilima bɛɛ lajɛlen b'a faamu dɔw de ka kuma de don u bɛ sɛbɛn kɛ k'a don maaw da wa k'o de bɛ sen na dɛ o kuma u ka kuma ye mun ye ka jakusa gɛlɛya yɛrɛ don i k'a dɔn Asimi ani Sogɛli ni ɲɔgɔn cɛ n'u dabara ye ka ko tasumaw da don ka sɔrɔ i k'a dɔn papaga tɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko baara o baara hali du kɔnɔ fili dɔw bɛ na n'a fili nana sigi ka fɔ de bɛ kɛ ka ɲɔgɔn faamu ni k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn
i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'a fɔra k'a fɔ u b'a fɛ ka ko ɲɛdɔn o de bɛ se ka pan ka wuli calaw k'a dɔn a wa Sogɛli ale gwɛndɔ don a ko sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi i k'a dɔn jɔn d'a kalama kabini Sogɛli nana a b'a la ka wuli ka jɔ minnu kɛ ka jamana yɛrɛ kunna tigɛ i k'a dɔn k'o dogolen tɛ maa na nka i k'a dɔn maa o maa bɛ yen ni e ko k'e bɛ karatu kɛlɛ maa min ye karatu maa ye i sen b'o ka joli kan n'i ko i k'a dɔn ko dɔw bɛ olu tɛ ko bɛnda i b'i sen da o kan maa minnu b'o kɛ waliw la o ti bɛn o ma a ko mangoya min bɛ Sogɛli ka maa dɔw bolo i k'a dɔn ko nin damanda de don n'o tɛ i k'a dɔn jamana bɛ ka taa marabolo min na bɛɛ lajɛlen hali minnu bɛ yen n'olu da tɛ jamana jɔli la bɛɛ y'a dɔn jamana mara ko dɔ kɔni a gese da bɛ jukɔrɔ diɲɛmaa b'a fɛ ka anw meleke ni ka anw kɛ misigi ye k'u sigi anw kan k'u ka sanayɛlɛ sɔrɔ anw kan o gindo minnu b'a la ka poyi ni Sogɛli y'o kuma gɛlɛnw ni o hakilina gɛlɛnw da i k'a dɔn o kɔni kɛli sababu ye maa caman bɛ yen ni u ka nafasɔrɔ sira dɔw datugu mɛ ka olu yɛrɛ tɔji wuli bi n'i ye segu ye Sogɛli tɛ si i k'a dɔn Mali la bi jango primature la o kuma k'o k'u jasigi sɛbɛnnikɛla ka fɔ la k'a fɔ maa min bɛ yen n'o ye danaya da Sogɛli kan n'o yɛrɛ de y'a ye don min sa k'a fɔ a dɛsɛli kolokotoco wa n'o b'a gɛn a tɛna gɛn ni lebu ye sabula o ye maa ye min ladamulen min maralen don u na sigi k'a fɔ kɛ kow bɛ don cogo min na ni k'a bɛɛ ye i k'a dɔn ni k'o sabati u ni ɲɔgɔn cɛ nin dun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ i k'a dɔn ziire kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Gejuma Amadu El Konare janfa ko kura tɛ o ye kɔkɔrɔ de ye jamana in kɔnɔ Amadu El Konare k'a dɔn hasidiya ko kura yɛrɛ tɛ koyi nin ye kɔrɔlen ko ye kabini diɲɛ da waati Amadu El Konare nka nkalon ni namara kɛnɛkan garaba o ye ko kura ye min ye hadamadenya tiɲɛ o de bɛ senna dɛ ni ka ɲɛsin Sogɛli ko kala Mayiga ma Amadu El Konare jɔnni bɛ sigi n'a ye don dɛmɛna jamana kɔnɔ min ye nin kɔrɔbɔrɔkɛ in ye k'a fɔ jamana dingɛniya ani jamana ɲɛta a doni bɛɛ lajɛlen bɛna da kunna ka sababu kɛ mangoya ani kuma lankolon min n'an y'a fɔ a ma ka tɛmɛ Amadu El Konare nka bi a bɛ minan min kɔnɔ minan wɛrɛlen minan wasalen minan jidilen minan min ni jamana den fanba bɛɛ lajɛlen bara ka dugawu k'a ye Amadu El Konare sabula dimi 120 donna jamana denw na min bɔra an zen la n'o ye ngɔni ye degun na a caman de kɛra Sogɛli ko kala Mayiga ye a jigi ye Asimu Goyita ye o tɛ nkalon ye nka galabu ani fɛɛrɛ maa ta bɛ kɛ jɔ ye kilisi min b'a da o t'i ta ye Amadu El Konare a ko Sogɛli ko kala Mayiga fadenw i k'a dɔn ka taa se jugu namimaw u bara ka min ni min waa ma bi an'u bara ka min dabali tigɛ a nɔfɛ Amadu El Konare jamana den faamuyalen bɛɛ lajɛlen y'a dɔn min don ni nin ma bɔ anw yɛrɛ de ɲɛ ni nin ma fura ka taa sa anw bɛ min ni min nɔfɛ o tɛ sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ka jugu a bɛɛ lajɛlen Amadu El Konare i k'a dɔn Faransi o min ye janfa kɛbaa ye o t'an bi kalaso jamana denkolo dɔw la Amadu El Konare i k'a dɔn u ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'olu ka dɛganiya k'o sabati sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn u tɛ Sogɛli nɔfɛ koyi Sogɛli kɔni i k'a dɔn n'u y'o sɔrɔ don o don o ye Asimu Goyita yɛrɛ sɔrɔlen u tɛgɛ kɔnɔ ngami Amadu El Konare Sogɛli b'u ni min jɛ o de ye ka se Asimu ma o de ye kumalankolon sɔrɔlen ka fɔ Asimu ma o de ye ŋaniya juguya ni daana juguya min b'u la u b'a fɛ ko min jidi Sogɛli kelen bɛ k'i k'a da o de la Amadu El Konare n'u m'o bɔ yen u tɛ se ka se Asimu Goyita la sɛbɛnnikɛla ko i y'a fɔ cogo min Asimu Goyita i k'a dɔn maa kumakɛla tɛ i k'a dɔn kuma baw walima kuma giriman baw o fɔbaa tɛ ale ye kɛwale kɛbaa de maa min ka ɲa kɛrɛfɛ ka to ka baaraw fɔ ka kuma fɔ o ye Sogɛli ko kala Mayiga ye jɔnni kun b'i da la tubabu bilen cɛ la tubabu n'u ka se n'u ka dabali ka taa tiɲɛjala f'u ye ngami n'a y'a ja a kana siya an bolo bɛ Ala bolo fɔ tata juni Amadu El Konare Mali faama jumɛn in dɛmɛna min sera ka nin bɔ tubabu bilen a man jan Amadu El Konare o kuma o danganiya walew n'o wuli ka jɔ fo Asimu Goyita k'a faamu min ye kɛlɛ Sogɛli ko kala Mayiga a ka cɛ gɛlɛnba don maa minnu bɛ ka ayiwa tu jugu tigɛ maa minnu bɛ ka dabali jugu tigɛ Amadu El Konare k'a dɔn u bɛ min nɔfɛ o dɔnnen don n ka dɔ sɔrɔ n ka Faransi sago kɛ Amadu El Konare i k'a dɔn jamana ka dafiri gɛlɛya jumɛn bɛ yen kabini Ala ye Mali da démocratie nafuradama vote ma deli ka kɛ Amadu El Konare ko jamanadenw ma bila ɲɔgɔn na a namara a nkalon sarakisɛ minnu b'a kɔnɔ a n'a kɛ ko juguya Sogɛli ko o de bɛna dabila transition bɛna baara kɛ min b'a to ni vote kɛra siɲɛ kelen bɛɛ lajɛlen b'a fɔ bilhak tilen hali e yɛrɛ tilen i k'a dɔn ko tiɲɛna i tila jɛlenya na lafiya b'o la wa lafiya o de tɛ lafiya o de b'an kisi ni gɛlɛyaw ma élection kɛ o kɛ mankan de bɛ yen musokɔrɔba in ma mangoya hali a tɛ se ka taa kungo kɛyɔrɔ jɔnni Mana Sakɛ a sababu ye mun ye walahi kalafili ko tɛ wa hali kungo hala tɛ pari la bilen
Allah hali denmisɛnnin fitinin n'u y'a ye u bɛ wo ci a la Allah u y'a mangoya k'a sɔrɔ n'i y'a bɛɛ lajɛ a tɛ i y'a ye sa wa sariyasunw de man ɲi Amadou Konare sarakisɛ minnu kɛlen bɛ ka jamana photo ko dulon an y'a ɲɛdɔn jamana in problème min on connaît on le sait on le sait ni i bolo bɛ maa da i tɛ se ka tiɲɛ f'a ɲɛna a ka gɛlɛn Amadou o damanda i k'a dɔn parti politique u ka wuli ka jɔ politiquement u ka wuli ka jɔ jamana yɛrɛ bi dangan min na lakana sɔrɔdasiw n'an ka kɛlɛbolow olu ka danganiya walew o sabatili n'o ɲɛta Amadou Konare k'a dɔn transition ka wuli ka jɔ ni cɛsiri hali n'a sɔrɔ o bi dɔwɛrɛ kɛ dɛ min kɔni b'a anw intéressé bi n'o de ka da anw ye Amadou Konare o dan bɛ kɛnɛ ka bi i k'a dɔn ɲɛdimi wura don kɔnɔ wura tɛ ni maa min ko sɔrɔdasiw taara ka seb'a sɔrɔ bi i ma nkalon tigɛ i y'a fɔ ne ko ye ko jugulen yan bɛɛ ɲɛ b'o la an bɛ juguw bolo kalo joli bi Amadou Konare an ma sa an ma taa dugu la tiɲɛ CEDEAO ka nin ko in bi sen na kalo joli bi an sara wa an bɛ ka kabako da juguw kan fana an sara wa an ma sa tubabuw taara u y'u sen bɔ fɛn bɛɛ la u bi ka nkalon ni namara kɔrɔ tigɛ u t'a fɛ ko a bilen o an tora a la wa u t'a fɛ ko a bilen maa min ni maa min bara k'o kɛ n'a ko an ɲɛ tɛ d'o kan faso jugu da la jugu sɔrɔ dɛrɛ faso ka to ni hoha ho faso ka kɛ jagokun de ye olu t'a sɔrɔ de b'o la o tɛ kɛ k'olu de ye Faransi ladɔnw ye o bi kɛ wa a ka gɛlɛn dɛ Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko di le démocrate o don a ko an bɛ donni min na ko bi Assimi Goïta Goïta mɔɔw dalen don a la k'a fɔ a hakili ka bon a bi taasi kosɛbɛ a k'i janto min ye ŋanamu maa ye n'u dɛsɛra sokɛ la karata nkalon dama min tigɛlen bɛ kɔsɛ in na sɛbɛn langolo kɔnɔ ani kunnafoni langolo minnu digilen don Amadou Konare bɛɛ lajɛlen b'a ju dɔn o tuma Assimi ka sigi n'a ye n'u sera don o don sokɛ de la u bɛ taa ale yɛrɛ ma o ɲɔgɔn ko tɛmɛna nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min bɔ le démocrate kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni di sɛbɛn Nouvelle Horizon naam jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye jɛ ka pub karamɔgɔ Daba Tunkara Nouvelle Horizon olu kumana min ye Tuguna A Tarawele a ye sɛbɛn kɛ a ko a bɛɛ n'a ta i k'a dɔn ni malidenw y'a dɔn fɛn min kun bɛ an kan a ko an bɛ fɛn o fɛn na an b'a bɛɛ lajɛlen bila ni ka sin ka jɛ ka kɛ muso kelen den ye k'an bolo bila ji kelen nɔ a ko min ye i k'a dɔn awa jamana tulobilenw ni Faransi kɛlen kɔ ka wulikajɔ kɛ k'an ka jamana nagasi yɔrɔ ɲini ni an yɛrɛ y'an yɛrɛ firifiri k'a fɔ i k'a dɔn ba kamana gannen o bɛ cini kɛ u dɛsɛlen a tɔ ye fɛn min ye sa o ye i k'a dɔn u ka diɲɛ kumaso minnu bɛ o jamana tulobilenw cɔ a la ka se ka i k'a dɔn olu kɔni lagalajɛ k'o bila u ka bila la fɛn o fɛn ye kunnafoni jugu ni Mali yɛrɛ burujali ye u ka jɛ ka Mali buruja don o don u ka kibaruyaw kɔnɔ k'a bɔ o la min ye i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛla bɔfɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla cɔ minnu bɛ yen ni olu kɔni ko k'olu ye gafe sɛgɛsɛgɛbaw ye olu fana ka rapport baw dilan ka tibitabakaw fɔ ka anw ka jamana kɔni i k'a dɔn k'a sɛbɛkɔrɔ tɛngɛlɛ waasa k'an ni diɲɛ kɔ don ɲɔgɔn ma u y'o baaraw daminɛ min ye tile filanin na gafe dɔ fana bɔra k'o bi tali k'a dɔn ko Human Rights Watch olu fana dara k'olu k'a la sɛbɛn caman kɛ sɛbɛn minnu kɔnɔna la min ye k'a dɔn Mali yɛrɛ armée kuturu dɛ ka sin ka n'u ta kɛ k'a dɔn olu burujali ye kalo finma yɛrɛ hokumu kɔnɔ min ye cuaca i k'a dɔn ka se ka i k'a dɔn olu sɛbɛkɔrɔ tɛngɛlɛmɛ min ye buna hadamaden faali kule wale tali ni k'a da olu la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi Mali wolomasiri tabaw b'a la ka bunɛ u ni la jamana lakani na kabi san ba yirika u bɛ bunɛ u ni la mun de kama anw civiliw lakanani n'o tɛ n'a danna u yɛrɛ lakanani ma marifa t'u bɛɛ lajɛlen kelen kelen bolo wa o kuma min ye dekun o dekun bɛ finitigilakaw kan bi civiliw lakanani dekun de b'u kan wa o de y'u ka baara ye sabula u ye kalikasiyɛn kɛ o de kɔnɔ ni ma ɲa ko baaraw bɛ sen na jɔnni bɛ tila k'i da ka miiri k'a fɔ olu bɛ se ka wuli ka t'u ni da o civil kelenw kan ka na ba e karamɔgɔ Daba Tunkara ma ka mugu ci e la ganzangolo i k'a dɔn jɔnni bɛ da o la e civil tɔ général walima colonel jumɛn min na marifa jɔ i la k'a ci la ten ganzan e ka nin misali i ka maa wɛrɛ tɔgɔ fɔ ka na mugu ci la n bɔ nin na sa i bɔ nin na dɔ to a fɔ misali ta maa wɛrɛ kan i y'a fɔ jɔ dɔ tɔgɔ fɔ ne misali hakili la maa min ka surun la i b'o de fɔ o de faamu ka di n bɔ a la ni min ta misali jugu ye dɛ o tuma maa kelen fɔ jɔnni e de bɛ ne fɔ k'i kana bɔ a la a bɔnna dɔrɔn o tuma Daba bɔra a la jɔnni don o tuma i t'a k'a ka cɛ ye jɛni e yɛrɛ b'a fɔ ko nɛgɛ haya bɔ aw ka dugu la Seydou kɛ o kɔni i m'a mugu ci Seydou la i y'a ci ganzan na a bɛ segin i yɛrɛ de ma i y'a ci kewu o tuma misali t'ale kan
juma na ta bi nige haya dima o ma jere do ala ngika atale kasa sebeni gala ko ko ame do mina iko bi minye ni rapport jugu ka bo ka ke ka do wuya ka da on armée la ko ma keme ani ma wolovla ko le civil gwanzanye ko armée ko ni me olu fali dula sebeni kala ko ni mo invora ka bidomi anga finitigila ka nyema wera yelela sawo sabula ka yira ka fo nunu sebe koro desera uye bagabaga ke ka kini ke ka wakashili ke ka fo ubi marfa tigana ubi balo tigala anwa nzo na obe manga obe nata tali mumu bolo sisa ode ka twa champo mo gafu kono o sebeni kala ko ame domi na iko bi finitakala nyamo ya yira ka fo Mali armée kede o mita bla kele gungo guka u ka kele bolotigi ni o yi chef d'état major général ayira de bi tugunye kata fuye aw kala na fe mina no ye buna hadamadiya jo sariya kokoro doniye ayi ajanto ola ma o ma be ni asigaro la ka fo o yi sigana maye aya mine kala mingeru ko aka sege ka nyedo o kuma akana ba ma chimo ka muguchi ola gwanza ako kala umbela jerle la famille no ordre dile ko joni mi dala ka fo anga armée biti bi ka do civil langolo mfalima o kuma ko wati sira teza ke wale munu mesina ika do awa gino munu bala ka jako ya do mauka fereke ninga famu ka bela jele poitodo sabula mi mesina anga nyema uya nyedo sabula mi nye kele bole do kene kandala ka ke dugulata ani ka do wuya sebenie ka da anga armée malienne na funi fle anye mi mo nouvelle horizon kono aka bido bolila amadel konare ne ma blete shubaye nga yele bi bo darola amadel konare mbembulo bugo ka do ka boni sebe mi nuka ma le soir de Bamako o Bamako wula ibora kani minvo bembembe kuma do amodel kuna re ka do jamana asorasi bolo bi se ka to akin soro chugo minna alhaji Muhammadu gaba ko nya ka sebe ni ikado anyere nye anye mablema do ye u bolo be to bu fe ni ku ye mablema nye amodel kuna re ikado to bu bola soro ka bola o bi se ka ke arabu ye ma mi mble ne do e o yoro jafe e bi se ko otu abu ya walma anu aywa usuraka ya dojugoni mala benundo akika do ne jugu apmai odo amonel kunare anga jamana de kuna funi dila kuraw ani awa korole na man jugo don amonel kunare ka do haraba to abu do mbengana mu puma ani janvana uka radio so nu ka television so amonel kunare ka do namara puma on nyere billaba ka ke sababu ye ko kuna funu ta ko jenga non mais c'est pas possible quoi ko nyemana tede on nyere de bo lapasa amikla ko lapasa mais ça c'est quoi ko lapasa Allah friend obe abi fo munu mako patron de presse no ye awye friend obe ko chika fo awye bi abi ma munu nda barala ayu la condition nyuma na obi doni zoro no te ma do be munu fana me troko la hali ni yolu wele ka wakele ndolu ma ku ka wuyafo obi wuyafo amodi kunde fana kono amado el konare patron de presse wo pas patron de presse wo ni bela jele ka soro ekele ambe muzoro aka gelede o kuma aka je ala ni ma nyumo barka no te ambe bana mina ambe muzoro ala aka gele tu connais mon salaire par mois aka o to ginola edu go tuwele ko patron de presse patron de presse ko c'est la faute à qui mais à tout le monde à tout le monde o kuma aka nyanyini sur les quota milliards de partis politiques ma aminu mbi kuna fone di ni kuma bi ni ka anji de ban ka war ka nga downde ma jamana la pasa amana ko na re semana kala ko na manjando mi nye to abuble ngana mu ni ngalo ni namara ubara ko de jura se dongo do ina fo o desera watu abu be ni ngetu ko de la ko amana ko na re ikado ka television so ni radio so olu ko ni biya o te foi kama ni fanga yu bla bara mina ubo de ka katagu amodel kuna Ricardo yengalu jugu bada ko sena anga sora sukulu la amodel kuna Ricardo ma de bi yere nyanga ku ya anga sora sukulu olu ni aywa mablema doyi amodel kuna ni mami malita kalaje kele marfa be mami bolo bi malikono amodel kuna akulu kacha ni ya me ko geri sharia o de bala hanna sola jamana ni jamana wala bi nywana sharia do de fole do obi batu amodel kuna Ricardo sibili gwanza marfa te mimbolo mati bioka akonga ni mali keleta ka laje minyanga sora sukulu ye marfa bubulu bamanji minu mbara katieni ke marfa bubulu somba kulo ni nangaraba do fa kana kulu ye katase dozo kulu ma marfa bulu nunu bele pati ku kolo kono bi ngera doka ko fa emsu ko ke mali sora se chugodi o de foli be olu de o yu ka bara de yo c'est leur mission
Amadou Konare o kuma min ye nin karabu kumaw ye ani nin galo ni namaraw maa minnu bɛ ko nyɛrɛ sinzin ni ka tila k'a jidi o y'an ka jamana i k'a dɔn a kunnafoni dilajugu dɔw ye sabula olu tubabuw mana min fɔ ko tu olu sun ko taw dugusajɛ armée ye nin kɛ nin kɛra nin fɛ yalima ni nin kɛli ka kan wa armée ye nin civiliw fa e yɛrɛ da bɛ tila k'o fɔ i kan ka kɛlɛ kɛ min na n'i y'a dan ne ma dɛ wallahi France 24 RFI malien c'est-à-dire que malien ka kɛ malien de kana lamɛn bilen quoi wallahi u tɛ se ka gwɛlɛ ka dɔw u bɛ gɛn kɛ u ma gɛn ka bɔ diɲɛ jamana caman na dɔw waati gwɛlɛ jamana bɛ waati gwɛlɛ kɔnɔ walima irisikanw ye min kɛ o ɲɔgɔn bɛ se ka kan fɛ yan il faut les renvoyer ko maa o maa bɛ yen n'i ye sɛbɛnni kɛ kunnafoni di fɛ armée kan ni wuya dɔɔni b'a la ka ban k'i ka kunnafoni i bɛ gwɛ o don Amadou Konare i b'a dɔn tubabu u ka kunnafoni di siraw nkalon ni namara don u b'u ka faamaw de dɛmɛ Amadou Konare fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye Mali sɔrɔdasi nege bɛ bɔ diɲɛmaa na u ko bɛ goya mɔɔw ye u b'o dabalijugu de kan k'o tigɛ Amadou Konare i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ u ko k'u ye maa bilenman dɔw ye olu ni sɔrɔdasiw bɛ ɲɔgɔn fɛ u kan tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ u bi sira fɛn min ye u b'a dɔn u kan bɛ Irisi jamana sɔrɔdasiw de ma Mali m'a fɔ ko ye nkalon ye Mali m'a fɔ ko Irisi jamana tɛ Mali ko jamanaw tubabu jamanaw bɛna k'u bɛna farafin jamanaw dɛmɛ o de ye coopéraw ye Faransi kun bɛ yan Amérique kun bɛ yan Irisiw fana bɛ yan pour le problème Irisiw de nanen fiɲɛ de tigɛ bɛ Faransi hali avion wulitɔ Mali aéroport la Faransi t'o ye bilen voilà k'u to Bamakɔ yan dɛ o dogo b'u la dibila yɛrɛ de Irisi kɛn bɛ ka dibila yɛrɛ de don Faransi yɛrɛ ni Mali kow cɛ o de kɛn bɛ k'u tɔɔrɔ fɛɛrɛ bɛɛ de bi kɛ walasa ka se ka o Irisi cogoya can kumaw jango min yɛrɛ ye hadamadenya jo sariya o b'o sinsin o de kɛ o kuma des espions déguisés en journalistes olu de bilalen don o baara la olu de bi yan Amadou Konare sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ n'an ma wuli ka jɔ kɛ ka kangara da ka tubabuw ka kuma nkalontigiya an ka kunnafonidila minnu bɛ Faransi n'u fana ma wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛ ka nkalon ba ninnu da Amadou Konare k'a dɔn lafiya tɛna fiyewu sabula i k'a dɔn n'a ɲuru kɛra n gɛrɛ ye Amadou Konare ka taa fara tubabuw ka kunnafoni jugu ani ngalokalo kuma i k'a dɔn k'o sɛbɛntiya walima k'o ta k'o kɛ jaw ka k'o jɛnsɛn e yɛrɛ bɛ mun nafa sɔrɔ nin na dɛ i bɛ mun sɔrɔ o la dɛ i ka jamana bɔ kan i ka jamana jamana la min ye politiki ye an k'o kɛlɛ kɛ min bɛ min fɛ o k'o kɛlɛ kɛ a banna min bɛ fɛ nka min ye armée ko ye n bɛ politiki la o da la o armée bɛ maa min bɛ wuli k'i kale ka siɲɛ ko sɔrɔdasiw ka guwɛ bi ni hali zon y'o tigi guwɛ n k'o de b'a ɲɛsin armée kelen mais siga t'o la armée b'an bɛɛ kama an ka armée sen bɔ an ka to ɲini kow la an ka jɛ ka armée defa hali n'an yɛrɛ dama ti bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn annonceur musow la journal Dadɔ Kamara kumana Dadɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ awa kunkolo belebeleba 3 bafila ni 1 e ko a bafila laban a tɛna fara fɔn wa a ko min ye RPM Rassemblement pour le Mali gesedalaw min ye IRD kolokɔni 2 cɛgo mɛ ɲɔgɔn kɔnɔ tɔ min na a ko nin dɔ ninnu bɛɛ lajɛrɛlen ni wulikajɔ ma kɛ u kɔni kɛlen don dolo kuja ye u bɛna firi te pi wa ka sin k'a kɛ muga i ko lanba a pétrole banni sɛbɛnnikɛla ko mun ne dugu k'a dɔn kasara bin bɛ RPM ani URD kan dɛ a ko min ye n'i ye hakilina jigin kɛ ninnu ye tɔnba 2 ye tɔn minnu bɛ yen n'u bɛɛ lajɛrɛlen kɔni bangena ka bɔ ADEMA PASJ kɔnɔ nka i k'a dɔn u kɔni kun ye sanayɛlɛ sɔrɔ sabula min ye RPM ye ale yɛrɛ ye jamana mara baara kɛ jamana bɔsira olu de la an kɔrɔ nka kabi u ka ɲɛmaa kɔni i k'a dɔn a ka fanga dafirila kabi ye i k'a dɔn cobo caba donna tɔ kɔnɔ wa gese yɛrɛ tora ka fereke gesedalaw bolo sɛbɛnnikɛla ko gwɛya ye fɛn jumɛn ye badabada Bɔkari Tereta a n'a kɛ ni mangoyajiba bɛ Bɔkari Tereta kan a co a mana don ko ko ɲɛmaa ɲanɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'a n'olu bɛ cɛ kɛlɛ yɛrɛ la dɛ olu bɛɛ de ko k'olu ŋunanfan tɛ o la o tuma mun bɛ Tereta ko la min ye kɛnɛmamaw tɛ min galama kabi fɔra Tereta bɛna kɛ tɔn ɲɛmaa ye fɔ k'a b'o la jɛrɛ dɔ senfɛ maa dɔw k'u y'a fɔ k'a bɛna kɛ tɔn ka cɛbɔ ye i k'a dɔn gabakuruba o filila tori cɛ la o sabula min ye disi belebeleba minnu bɛ RPM kɔnɔ i n'a fɔ honorable Musa Temene i n'a fɔ honorable Mamadu Jarasuba ka taa se honorable Babɛri Gano olu n'u jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛrɛlen wulila k'u jɔ a ko min ye i k'a dɔn foyi tɛ anw kɔnɔ juguya la ka ɲɛsin Tereta ma nka ni Tereta bɛ kɛ fɛn o fɛn ye a ka kɛ sariya kɔnɔ sabula tɔ de y'a yɛrɛ sigi an yɛrɛ de y'an ka sariyaw danji nka aw kana wuli ten ka aw dabila ɲɛfɛ ko Tereta ye nin ye k'a sɔrɔ tɔ ka sariyaw a bɛ olu sɔsɔ a ko o de kama u farala k'a kɛ jɛkulu ye jɛkulu min ko k'u bɛ parti a sariyaw n'a tabiyaw bato o kama u ye i k'a dɔn awa u ka dusuma kasa
kasa jira fo ka daban kasi sɛbɛn yɛrɛ don tribunal la tribunal yɛrɛ y'a jira k'a fɔ sɛbɛn min nalen filɛ dɛ aw yɛrɛ ka nin tɔ bureau min yɛrɛ bɛ bureau nin yɛrɛ tɛ sariya kɔnɔ bilen bureau nin yɛrɛ mandat appel yɛrɛ de bannen don yɛlɛma de kan ka don la sariyaw yɛrɛ la min ye k'a dɔn o la sa bɛɛ lajɛlen y'a lakale i ta cogoya la min yɛrɛ la sa min ye k'a dɔn u ye jɛkulu ni ye barodalasigi kɛ barodalasigi minnu na i k'a dɔn sariya ka jaabi kunfɔlɔw bɔlen u y'u ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ u bɛna kini ni wagasili kɛ sariya tɔ yɛrɛ ye fɛn min fɔ fɔ u ka bato maa minnu bɛ k'u leçons sɛbɛn kɔrɔ o samasamani bɛ RPM kɔnɔ o waati kelen na min ye sika dɔ Sumayila Sise ala ma hinɛ n'a la ale ka tɔ professeur Saligu Sanɔgɔ ale ni honorable Gwaɲɔn Kulubali olu fana ma ka ɲɔgɔn cɛ kirita ka sin ka taa kiri yɛrɛ fana ɲɛkɔrɔ o sɛbɛnnikɛla ko olu fana ka gɛlɛya ye mun ye kabi Sumayila kan dɛnyali i k'a dɔn o baaraw kɔni kɛra maakuraba caman nana don IRD la Bubu Sise i terikɛ ka taa se min ye Mamadu Igor Jara i ka Bamankɛ Bile ani Demba Traoré i ka kiritigi Sumasumali de bɛ ninnu ne kelen da ye ni maaw ka di o nin bɛ n da ye Bubu i n'o kɔni ka di ayi Mamadu Igor Jara don o ye n den de ye nka i n'o ka di n ko n den don i ko n'a ka di n den de don Bamankɛ Bile o y'i ka maa ye n den don Maître Demba n teri kɔrɔ don c'est un ancien ami teri kɔrɔ don o kuma a faamuna sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni nalen IRD kɔnɔ i k'a dɔn e ko awa jatigɛ de mana tɔ kɔnɔ wa o de kɛra sababu ye kilangow nana ni karisa kɛra tɔ ɲɛmaa ye anw n'a nana ja ni karisa kɛra ye an n'a nana goya o samasamaliw fana daminɛna a ma ɲa min kɔ tɔ yɛrɛ ɲɛmaa danga Saligu ale kusunen tora ten kɔnkɛrɛ ma kɛ o de la sa jama faama n'i ye politiki ko fɔ o ko jama ko de don jama faama de farala ɲɔgɔn kan ka sin ka taa Gwaɲɔn Kulubali ka sin k'o to ta ka sin k'o yanga k'o kɛ tɔ ɲɛmaa ye olu fɛ min ye k'a dɔn bolofara dɔw kɔni tora ye minnu ni Saligu ni Maître Dembaw don a labanna min na sa u nana kase ko kuma dɔw daminɛ aw y'a kase bɔ min ni ka kɔnkɛrɛ daminɛ o hihahiw wulila u sini ka taa i k'a dɔn Gwaɲɔn ninnu wele kan na ten u y'olu wele kan na kan maaw y'olu wele ka t'olu sigi ka ɲininkali bisamisɛnnin gwan u la fo k'a laban k'a dossier bɛɛ lajɛlen ta ni k'a di i k'a dɔn juge d'instruction dɔ ma o yɛrɛ fana ye sɛbɛn bɔ nin waati in na ko ka jateminɛ kɛ olu ka kow la kiiri bunakun kan min ye kiiri kɔni a wulikajɔ kunfɔlɔw kɛra an kɔrɔ o don na ne nata o de ye délibéré jaabi min ma bɔ o la IRD ko fana kunkun n'a ɲɛɲɛ o n'a dɔn ni k'o ban ninnu kɔni yɛrɛdama bɛ ɲɔgɔn na tɔmisɛnnin dɔw fana bɛ ala k'u labɛn dogo rɔ ni samaw sen karila k'olu bi mɛnɛmɛnɛninw fana di bala ni dunun ta wa o ka waati selen don o y'u jɔ ye tɔmisɛnnin dɔw bɛ yen minnu ye des groupuscules olu de bɛ labɛn la Hawanel Konare i to an ka te dara premier min an ka tagi kana o bɛ bɛn karamɔgɔ de b'a tun wara n taara n nana dantigɛli caman t'a la bala cogo bɛ di kokura Amadou Konare fɛn tɛ bolo min na n'i k'i b'a tɔnɔ min diyagoya la a laban bɛ kari pawu Amadou Konare Amadou Konare i k'a dɔn n'i ka ko dulonna maa na maa min di ka ko jate walima maa min yɛrɛ tɛ maa jelen ye i ta ye ɲani ani sɛgɛn ye min dɔr de Sadio la a sanu bɔ dingɛ min ye dutugu ye maa kɛmɛ ni kɔ Amadou Konare k'a dɔn k'u ka baara tiɲɛ tɛ kangala Amadou Konare ni baara ma ɲɛ k'a bilala i k'a dɔn baaratigi ani baarakɛla hakɛ dɔ de b'a kɛ Amadou Konare k'u nɛgɛ k'u sigi sanjoli u dɛsɛlen don k'u ka hakɛ sɔrɔ an'u niyɔrɔ sɔrɔ kabako min ye Sadio la ayiwa sanubɔyɔrɔ ye nka maa min kelen bɛ k'u namara walima k'u sigi i k'a dɔn dibi la entreprise État-si Mali établissement Adama Siribe o don Amadou Konare i k'a dɔn olu kɔni taara k'u kɔnɔ jɛya i k'a dɔn nin baarakɛla dutigiw ye o tɛ bɛn dutigi joli sigilen don min ye Adama Siribe ale ni muso dɔ bɛ yen ko Worokiyan Jayi olu de kɛra sababu ye i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye ka ko don u ni Sadio la mini bɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ Amadou Konare k'o de ma des établissements déplacement o don Amadou Konare nin kɔni ye bingani da de ye nin kɔni ye ayiwa dandɛmɛ wale de ye kabako sabula bureau de placement min n'a ɲɛmaya bɛ Worokiyan Jayi bolo ka taa fara min ye wulikajɔ tigilamɔw ani sariyajo tigilamɔw ye Amadou Konare ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ de kɛ wulikajɔ min bɛ ka sababu ye baarakɛla kɔrɔw u ka hakɛ bɛ sɔrɔ cogo min ko in yɛrɛ kɔni n'u bɛ entreprise État-si Mali n'o ye établissement Adama Siribe Amadou Konare mun kɛra baarakɛlaw i k'a dɔn baara de nana ayiwa dulon
n'a ma ɲɛ k'a fɔ baara dulonna baarakɛtigi ani baarakɛla hakɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ni ka kalo ta san kelen bɔ bi Amadu Konare k'a dɔn baara kura tɛ kɛ o kɔrɔlen wari min bɛ tɛgɛ dɛsɛlen don ka daw fana kan ninnu kɔni bɛ taa ka segin la su fara tile kan Amadu Konare établissement Adama Siribe u y'a jira k'a fɔ maa jɛlenba tɛ sabula nin ɲɛna tun bɛ jagomisɛnninw de la a labanna k'i pan ka puruti Amadu Konare ka sin ka t'i waada sɔrɔ baw la Amadu Konare i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ ko caman bɛ Adama Siribe in yɛrɛ la min jɛlen tɛ nataba don e de kɛra sababu ye ka taa baarakɛlaw n'u don sɛbɛnfuraw ni ayiwa bɛnkan sɛbɛnw Amadu Konare ni ko tiɲɛna yaro maa min kan ka wuli ka jɔ boloda joona o de ye n ɲini ka worokiyanjɛ ye ani Adama Siribe nka i k'a dɔn kelen bɛ ka baarakɛlaw kɔni don u damana u yɛrɛ bɛ ɲini sa u tɛ ye sabula i k'a dɔn kolokala k'a cayara nkalon cayara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'Express kɔnɔ Musa Jara ka sɛbɛn don karamɔgɔ daba tunkara min ye le pays ye i k'a dɔn awa Mamadu Jara ale fana ye sɛbɛn kɛ Mamadu Jara ko a bɛɛ n'a ta ni maa o maa ta i k'a dɔn Bagineda joona ko min ye Kobalakɔrɔkaw ko dugutigi ko k'a kɛ mɛ baara ye ko min ye i k'a dɔn awa karido min bɛn na awa kalo tile 8 8 mars ma ntɛnɛn don i k'a dɔn k'a dugu jɛ o la ko dugutigi min tun bɛ ale de ntanyana min jɔ a tun ko Kalilu Jara laadala an ka dugu la ni taacogo dɔw bɛ yen baaraw kan ka boli o bolicogow fɛ min ye olu ka tabiyaw la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a n'a kɛ ni laadala ni dugutigi ntanyana i k'a dɔn maa min bɛ yen n'o kan ka sigi a nɔ la o cogoya de bɛ maadada i k'a dɔn awa min ye an ka jamana ginotigiw olu tulo la olu de bɛ wuli ka jɔ ani a baaramisɛnninw bɛ latile nka dugutigi min ka kan ka suganti i k'a dɔn o bɛ bɔ maabakɔrɔw ni dugutigila hakika minnu da ko o ye Bagineda dugu in ye Dugurakɔrɔ Kobalakɔrɔ ani k'a dɔn Kobalakura fo ka taa se awa ɲɔnya ma olu dugu duuru olu de bɛ jɛ ka sigi kɛ bɛn mana kɛ maa min kan n'o n'a ka o de bɛ wa labɛn ni k'o kɛ dugutigi kura ye nka sɛbɛnnikɛla ko olu ye kibaruya dɔw sɔrɔ kibaruyaw la min ye maa dɔ bɛ yen min cogoya ko wa Seku Jara o kɔni ye dugutigi ka dangan fɔlɔ ye ko ale de kɔni kan ka sigi u ka jate la sɛbɛn in kɔnɔ o kɔni dugutigiya la maa min bɛ yen n'o kan ka suganti ni ka bila o baaraw la ka o boliboliw ni labɛnw sabati ko o de fana cogoya ye u k'a dɔn awa Umaru Jara ye Umaru Jara ye k'a dɔn u ka awa gwatigiw la denmisɛnnin ye min kɔni kan ka suganti ka bila o boliboliw la nka sɛbɛnnikɛla ko u nana bali fɛn min na maa dɔ cogoya nana yɛrɛ sɔrɔ n'o ye Yiriba Jara ye o min ye dugutigi den n'a ka ye ko i k'a dɔn o de kɛra i k'a dɔn tabilalen foroba mugu la sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ kɛra min ma bɛn ko nka k'a kɛra dɔw ka dogodogonin dogo an'u ka jɛjuguya kɔnɔna la o kɔni de bɛ ka tabila foroba mugu la nin waati na Kobalakɔrɔkaw fɛ dugutigi kɔrɔ danyalen kura sigili ko i k'a dɔn o kɛlen don kirikara wacika ye wulikajɔ kan ka boloda min na joona n'o tɛ i k'a dɔn ko a kɔni ko bɛ ɲini ka kɛ maganba ye ni yɔrɔ kofɔta ninnu na kunnafoni filɛ an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu Konare ntɛnɛn ma gosi ka bɔ o b'a jira k'a fɔ waati dafara an bɛ foli ani tɔnni kɛ ka ɲɛsin Flavie ma nin Dakabana butigi i k'a dɔn chemise pantalon ɲuman ani Dakabana samara ni latukɔlɔ o masculin i k'a dɔn hôtel Hirondelle kɔrɔ kɛrɛfɛ station min bɛ yen ka tɛngu yen na n'i donna o masculin bɛ yen Flavie a kun ka kɛnɛ Italie ko tɛ France ko tɛ i k'a dɔn diɲɛ naani bɛɛ boli ka na ni Dakabana finiw ye kɔsɔn ni vɛsi an ka foli b'a ye Amadu Konare k'a dɔn ntɛnɛn gosira anw b'an gɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye joona farikoloɲɛjɛkɛlaw i k'a dɔn burapele n'a jɛɲɔgɔnw u bɛn'u sɔnni da farikoloɲɛjɛ kan sisan i k'a dɔn surafana t'u maa dusu na nɛgɛ ɲɛ 20 segi bi kɛ nin kunnafoni kelen kan o bɛ kɛ ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bɛ bɔ k'olu lakali o bɛ kɛ maa min y'an dɛmɛ baara la o ye Gibson contrôle denmisɛnninw ningama Jibi Amadu Konare Daba Tunkara wa salam